Ame bela jelen fo ka bela jelen waliɲuman dɔn ladarasigi don an y'a fɔ ka daminɛ tɛnɛ kana bila juma la an bɛ don min ye gafe kunnafoni ye an bɛ sɛbɛnw ta kelen kelen minnu n'olu sɛbɛnna nanzarakan na ka se ka olu b'o la cogoya min na k'a bila an ka bamanankan na n'o ye todunkan jɛlen kunnafoni a ɲuman a jɛlen a sanuma ayiwa nɔgɔman ka se ka o di maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ani cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn n'o o bɛ bamanankan k'a mɛn k'a fɔ ayiwa Mali kɔnɔ ani diɲɛ jamana tɔw kɔnɔ sigi kun y'o ye kunnafoni a ka ca nka an bɛ wolomali kɛ minnu ni olu ye kumaba ye anw bolo an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye ka se ka walawalali kɛ n'olu ye baara in an y'a fɔ maa caman olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa nin kɛnɛ in a bɛ se ka ɲɛnɛmaya cogoya min na nka an y'a fɔ bi ko kura n'o ye araba ye an bɛ yan okumu kɔnɔna la octobre kalo tile 26 san 2022 an tɛ na ni kuma kɔni janya bilen an bɛ a kɛ to ani bonyamasegin k'o kɛ lamɛnba ni kanuba ni dɛmɛba olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ayiwa ka se ka bonya tuguni k'o kɛ ka ɲɛsin min ye an dɛmɛbagaw k'olu yɛrɛ kɔni ma n y'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔ de Bamako la a bɛ bɔ ko 5910 na bi bɔli min kɛra a bɛ tali kɛ Mali jamana halisa n'an ko an bɛ taa an bɛ se min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn yeba min tun bɛ sen na n'a bɛ fɔ o ma ko forum international sur la paix et la sécurité ni a ye sigi min ni wulikajɔ kɛlen bɛ ka bɛn ni bɛn ale ni basigi ye farafinna jamanaw olu kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Abdoulaye Diop a kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan a ye kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ Asimu Goyita ale tɔgɔ la fo ka taa se Mali jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye bonya ni bonyamasigi ye a y'o kɛ k'o ɲɛsin min bɛ tali kɛ Sɛnɛgali jamana ɲɛma fɔlɔ Macky Sall nka an bɛ waati min na Abdoulaye Diop i na komi an y'a fɔ a taara Mali ale ni Malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye kuma ɲɔgɔnya ye o donna ni Sɛnɛgali jamana ɲɛmaw cɛ Macky Sall a ko e ko nin tɛ waati ye Macky Sall a bɛ se ka i da don halisa Côte d'Ivoire finitigilaka 46 tɔ min ni olu bɛ Mali la yan nɔ i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlen na laɲini kun kɛra Macky Sall yɛrɛ fɛ fo ka taa se Ghana jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo ale ni Umaru Mbalo Sisoko ayiwa olu kun kana Mali la min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilakaw olu ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen na nka waati laban na min ye Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye i sɔbɔ o sɔbɔ min kɛra a yira k'a fɔ bi n'a ma ɲa anw ka cɛdenw n'o o ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o bɛ Macky Sall fɛ yen e ko nin tɛna kɛ fɛɛrɛ ye ale fɛnɛ ka se ka i ɲɔrɔni ko o fili wa nka an bɛ waati min na ka bɛn ni CEDEAO yɛrɛ n'o ye farafinna tilebiya fanfɛtɔn olu ka farafinna tilebiya fanfɛ jamanaw ka tɔn ayiwa ale bɛ taabolo min kan n'o o ye ka se ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma ko n'an bɛ taalen nin cogoya la Mali ɲɛmaw ko an kɔni an tɛna se ka bɛn kelen ma wa laɲini ye min ye e ko o yɛrɛ o fɛnɛ kɔni o bɛna sabati wa nka bi an bɛ waati min na a yira k'a fɔ Macky Sall k'a bɛ se ka a ɲɛyɔrɔ min n'a bɛ se k'o fili a bɛ se k'o kɛ nka o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ Mali ɲɛmaa min tun bɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye Mali ni Faransi cɛ gɛlɛya min bɛ pan ma kɛ o yɛrɛ kunna i b'a ye Mali y'a laɲini an sigilen bɛ halisa min ye ka wagati kɔnɔ wagati min na ni diɲɛ kɛlɛya tɔnba o ka bolofara min bɛ n'a bɛ f'o ma ko sécurité de l'ONU n'ale ka baara bɛnnen bɛ basigi yɛrɛ kɔni ma yaasa u ka se ka Mali ale ni Faransi yɛrɛ kɔni jamana wele an bɛɛ lajɛlen k'an dantigɛ kuma ɲɔgɔnya kɔni olu kɔnɔna la nka bi i bɛna ye k'a fɔ halisa an bɛ waati min na ayiwa min bɛ tali kɛ Faransi jamana la fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni ta ma Mali y'a yira k'a fɔ fɔlɔ Faransi kɔni ye anw ka sanfɛ siraw k'olu sariyaw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min ye kunnafoni ye ka se ka olu ta k'o di banbaciw yɛrɛ kɔni ma nka Faransi halisa a kɔni a bɛ dala gɛrɛya la min ye k'a fɔ ale ma sɔn bi ale yɛrɛ kɔni ma kunnafoni ta min bɛ tali kɛ k'o di banbaciw yɛrɛ kɔni de ma ayiwa Mali ɲɛmaaw ko n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la e ko Faransi yɛrɛ tɛ laɲini kɛ diɲɛ kɛlɛya tɔnba yɛrɛ fɛ wa yaasa anw ka se ka sigi ninnu kɔnɔna la danw ka se ka tigɛ nka a yira k'a fɔ ni forum min kɔnɔna la n'o o ye sigi yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Faransi la ayiwa olu y'u ka dancɛw ka se ka olu ka dantigɛ ayiwa min bɛ tali kɛ jalaki min taara k'olu sɛgɛrɛ nka an bɛ waati min na ayiwa Mali kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ani baara ɲɔgɔnya la bari maa dɔw tun bɛ k'a fɔ e ko donna
nata la ko faransi tina segin kana mali jamana de koni kono wa ma caman y'a yira k'a fɔ n'o kɛra jaabi ye Abdoulaye Diapo y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ faransi nali ni a nabaliya la olu mali ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ anw ka laɲini ye kelen de n'a ma ɲa n'i bɛna anw ka jamana kɔnɔ ka anw ka jamana k'a bonya k'a dɔn k'a fɔ jamana min don a ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ a bolo wa o yɛrɛma hɔrɔnya o yɛrɛ kɔni o tɔnɔ tɛ da maa si den kelen ye ka se min ye ayiwa tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye anw ka jamana maa min ka di anw ye min bɛ anw ka jamana dɛmɛ n'i b'i hakili to o la anw b'o kɛ o tɛ baasi ye i ka nali wa anw ka jamana sɔrɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ tɔnɔmada maa si yɛrɛ kɔni den kelen ye nka an bɛ waati min na ni o kɛra nin forum min n'a bɛ tali kɛ tile fila baara la ni a kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 24 ka taa bila a tile 25 la kuma ɲɔgɔnya o kɔni donna jamana ɲɛmɔgɔ ani maa hakili juru cani n'o olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ basigibaliya yɛrɛ kɔni na farafinna jamanaw kan laɲini yɛrɛ sigikun kun ye mun ye o de ye gɛlɛya min n'a bɛ bɔ farafinna kɔ kan ka na anw ka jamana n'o kɛlen bɛ ka basigibaliya ani ka anw ka yɛrɛmahɔrɔnya k'olu don ngalama la nka kuma ninnu bɛɛ kɛlen panbakɛ min ye a bɛ fɔ fanga jaso min n'a yera nin waati laban ninnu na anw ka farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw yɛrɛ kɔni kan san 5 coup d'état 5 min n'o o yera jamana 3 yɛrɛ kɔni kan da donna nin kuma ninnu bɛɛ la ayiwa a bɛ fiɲɛ min yira ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen walawala fasili sɛbɛnba ye Umaru Angoyiba min ni anw y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ka to halisa o Soir de Bamako kɔnɔ fasili min n'a bɛ sɛbɛn Laya Jara ale yɛrɛ kɔni tɛgɛnɔ don a ko ni taama ma ban bolofini fana halisa o tɛ ban min bɛ tali kɛ banbaaci jɛkulu min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la GESIM eko bi an bɛ waati min na ayiwa gɛlɛya a ma don u kan wa ji donn'u kan fo u sibon yɛrɛ la kunnafoni min n'a sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ ɲɛmaa min bɛ n'o ye Katiba de Serma ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye eko ale ma boli n'u ka kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ kɔni caman ye wa min ye ka se ka u kunda a bɛ fɔ min ma État islamique au Grand Sahara ka se ka i kunda olu maaw yɛrɛ kan min n'a bɛ gosi mara yɛrɛ kɔni na n'i taara nin yɔrɔ kofɔlen na i bɛna ye cɛba dɔw fana bɛ yen n'ale ye banbaaci ye Musa Mumuni ale ni a ka kɛlɛkɛcɛw i b'a ye k'a fɔ maa min bolila ka bɔ n'o ye Katiba de Serma na ale ni Musa eko balimaya yɛrɛ kɔni tɛ maa kofɔli ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ wa ayiwa i b'a ye GESIM yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa maa kɛlɛcɛw olu bɛ ka dɔgɔya waati bɛɛ lajɛlen na maa dɔ y'i yɛrɛ ɲininka eko a kun yɛrɛ kɔni kɛra mun ye bari ka d'a kan a ɲɛmaa min bɛ n'o ye Yadi Agali ye eko jiginnati ka k'a la sɔrɔ min n'olu tun b'a kɛ ni kɛlɛ ye ayiwa o sɔrɔ ninnu kɔni eko o ma dɔgɔya sa wa o de kɛra maa caman yɛrɛ kɔni bolikun ye nka ka b'o la i b'a ye nin waati laban in na kɛlɛjugu o de bɛ nin jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ GESIM fo ka se dɛsi maaw ma bari kɛlɛw kun tɛ kelen ye ni dɔw ko kan anw b'a la wariko la wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko olu b'a la taabolo ko n'o ye diinɛ ko ye olu b'a la ka se ka o yɛrɛ de kɔni lafasa nka bi an bɛ waati min na n'i taara Menaka fo ka taa se Gawo Yadi Agali ale yɛrɛ kɔni ka kuma b'a yira k'a fɔ min ye ayiwa an bɛ waati min na ko yen nɔ kɔni mara o bɛ ale yɛrɛ de kɔni bolo nka État islamique au Grand Sahara olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye nkalonfin ye ayiwa an bɛ waati min na min ye ka se ka maaw bagabaga n'u hakili ye ayiwa waleya dɔrɔn de bɛ ale bolo yaasa k'a yira k'a fɔ ko ale de kɔni ka mara bɛ nin yɔrɔ kofɔli ninnu kan nka an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni na eko caman yɛrɛ kɔni o ma boli wa yaasa ka taa u jigi yɛrɛ kɔni kɛ Mali finitigilakaw ye bari bɔrɔntɔ min n'a bɛ ka da u kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani Mali finitigilakaw yɛrɛ bɛ ka bɔrɔntɔ min da u kan o bɛɛ kɛra sababu ye ni maa caman yɛrɛ kɔni bolila n'u bɛ ka kalifa don ayiwa Mali yɛrɛ kɔni finitigilakaw yɛrɛ kɔni na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ halisa an bɛ waati min na ayiwa siganaw kɔni bɛ yen nɔ wariko min kuma min fɔra tiɲɛ don wa nkalon don wa a bɛ ka di wa wari banna wa wari ma ban wa ayiwa kumaw kɔni a bɛ yen nɔ nka bɛɛ lajɛlen kɔni ka sɔn a ma Mali finitigilakaw olu ka bɔrɔntɔ min kɔni bɛ ka kɛ a kɛlen bɛ karaba de ye banbaatu yɛrɛ kɔni ɲɛ la maa caman t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛna yɔrɔ min na wa yɛrɛ i b'a kɛ cogoya min na o sababu la maa caman yɛrɛ kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲini min ye ka se ka na sɔrɔladonni k'o kɛ Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ fasiri sɛnb'a ye Laya Jara an ye mun fɛnɛ k'o sama ka bɔ ni o ye Soir de Bamako wula ka bɔ Soir de Bamako la Nouvelle Horizon n'o o ye ɲɛdankura ye ale bɛ i tɛgɛ don ale bɛ bɔli kɛ bɔli min ni a bɛ tali kɛ u ka
ba bio ba woro keme duru ani du fla wat fla la aywa min ye nouvelle horizon ka boli yere koni konna la jekulu min be ni ambela jere bando ko mouvement M5 Malikura bi ni ale yere kelimbe mouvement M5 yi ale flana yere koni iba ye sigi min na be talike conférence de presse la kuna furindilaw nyekoro ka beni octobre kalo kle muka ani nduru ye min be talike konima sidibila ale koni yo haklina mi no o sebena papier kan ka se ka o kala Malikura no ye M5 RP Malikura re koni togola aywa min ye kuna funu nye o koni o dira aywa jamana haklina chama aywa jamana kungo chama olu yere koni ka min be talike basigila fo kata se min ye ka se ka jamana lakana ko odo Mali fantan ani nani bela jelena min ye sugu geleya damagara nunu bela jelena fo kata se Mali yere ye jalakili sebe mi walima damakasi sebe min do Fransi yere koni juwa la diɲɛ keleya tomba o ka bolo fara min ni ale ka baara bɛnnen bɛ ni basigi ma o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ M5 Malikura olu kɔni ye hakilila jigin kɛ olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la kabini kunu olu jɔyɔrɔ ye min ye alisa a ma yɛlɛma b'a ye k'a fɔ olu kɔni ni jamana ɲɛmaw u bɛ taale ɲɔgɔn fɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min nu u b'o o baara la a bɛ waati janbɔ alisa ko o baara ninnu kɔni o bɛ senna nka o t'a bali min ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ ka se ka o fɛnɛ kɔni fɔ an y'a ye k'a fɔ u ka fɔla Mali k'a daminɛ san 2022 la a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bari banbaaciw olu yɛrɛ bɛ ɲinina fanga sɔrɔ jamana finitigiw ani jamana denw olu yɛrɛ kɔni kan o de kɛra sababu ye i bɛna ye k'a fɔ maaw bolofɛn caman kɔni olu bɛ ka tiɲɛ dɔw yɛrɛ ta olu bɛ ka suɲɛ banbaaciw yɛrɛ kɔni fɛ gacha na GAT n'a bɛ fɔ o ma groupe n'a bɛ fɔ GAT min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ wele ayiwa groupe armé terroriste ni olu yɛrɛ bɛ ka u ka walejugu ta ka se ka malidenw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'anw taara Minaka ale yɛrɛ kɔni ni Tombouctou ni yakili b'a la min bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma la o fanga yɛrɛ kɔni bɛ ka bonya yen kofɔ ninnu na bi min bɛ tali kɛ GAT ale ni ayiwa maliden minnu bɛ yen yɔrɔ la ayiwa tɛgɛdi ɲɔgɔnma ninnu bɛ tali kɛ yaasa olu ka lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na nka o ma balili kɛ maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ siran na ni walejugu bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ olu ka se ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɔrɔ min ni u bɛ lakana yɛrɛ kɔni sɔrɔ yen u b'a jira k'a fɔ u ka kuma kɔnɔna la n'o o ye M5 Malikura a ma ɲɛmɔw u ko an bɛ waati min na kalanko a gɛlɛya bɛ Mali fan caman na ayiwa ekɔliw olu datugunen bɛ kɛnɛya baara o tɛ ka se ka kɛ yɔrɔ caman na min bɛ tali kɛ kiri la ayiwa o baara ninnu si bɛɛ lajɛlen tɛna se ka kɛ ka bɛn n'a ye bari ka da ka groupe armé terroriste maaw n'o ye GAT ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka min ye fanga yɛrɛ kɔni ka se ka o sɔrɔ n'o ye Mali finitigilakaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni kan sababu de kɛra n'o y'a to nin wale ninnu n'an bɛ ka minnu fɔ n'o ye kalan ni kɛnɛya ale ni kiri o baaraw kɔni tɛ ka sɔrɔ ka kɛ yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni na ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɔlen o y'u da don min bɛ tali kɛ dunko juguya min bɛ anw ka duguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka jamana nafolo ka se ka o karaba k'o kusaya jamana yɛrɛ kɔni ma o baara min bɛ sen na u ma wuli fiyewu f'u k'u da don o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ɲɛfɔliw kɛlen ka bɛn n'o ye sugu ka gɛlɛ buru tɛ se ka san tulu ko tɛ fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛ ma kuma ninnu a bolila olu yɛrɛ kɔni kan a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na a bɛ san 2 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si bɔ ayiwa jamana yɛrɛ kɔni bɛ lombo lanba la i ko Manden Dagabafaji ayiwa a ko a tɔ bɛna kɛ cogo di nka an bɛ waati min na u y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ni fɛɛrɛ kan ka tigɛ o de ye ka se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa gɛlɛya minnu bɛ yen ni nɔ sisan nɔ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen ɲini olu la malidenw olu kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na ayiwa sugu o bɛ se ka bɛn pɔsi kɔnɔna o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ma cogoya min na ayiwa kumakan kelen min n'a bɛ fan caman na bi n'an yɛrɛ ye an da bɔ a la sisan n'o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min ni a bɛ fɔ minnu ma ko mercenaires n'u u bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ jago la walima tɔnɔ la ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka kuma o kɔni o donna la bari u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya caman bɛ Mali ni a sigiɲɔgɔn jamanaw caman cɛ bi ka taa se Côte d'Ivoire ma fo ka taa se ayiwa an ka tɔnba yɛrɛ n'o ye farafinna tilebiyan fanfɛ tɔn ye CEDEAO a gɛlɛya o gɛlɛya a caman yɛrɛ kɔni kun ju bɛ n'o ye Côte d'Ivoire finitigilaka minnu n'olu minɛlen bɛ a ju caman b'o o la bi o kama min bɛ tali kɛ M5 RP Malikura olu kɔni ye a laɲini ni Mali ɲɛmaaw olu bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ yaasa Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu olu bɛ se ka bila cogoya min na laɲini kɛra ka b'o la
anya fo mi metalike damakasi sebe min donna Mali fɛ ka ɲɛsi Faransi yɛrɛ kɔni ma diɲɛ keleya tɔnba u ka bolofara ɲɛkɔrɔ u y'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni bɛ a jo fɛ ayiwa n'a ma ɲa Mali ɲɛmaaw kɔni y'a a ye k'a sɔrɔ kunnafoni na ayiwa dalilu bɛɛ lajɛlen bɛ yen min bɛ se ka Faransi jalaki ayiwa ko a b'a kun bɔ diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara in a ka se ka sigi labɛn sigi min ni bɛɛ bɛna n'i ka dalilu ye nka olu yɛrɛ kɔni tolen bɛ kumabaliya min na k'a kɛlen bɛ kamana guan ye ka se ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka olu ka laɲini ye min ye nin jaabi a ka se ka kɛ o m'u dabɔ kuma la fiyewu fo u ka don n'o o ye kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min bɛ tali kɛ Mali sariya sunba kura min n'a ko bɛ senna ni bamanankan fɔlɔw dɔw fɛnɛ ko a ma ko sigikun ayiwa u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na u ko miiri ani ni baara wɛrɛw olu kɔni bɛ ka a kɛla kan ayiwa a ɲinina M5RP ma ɲɛma bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la bɛɛ k'i miiri ayiwa min ye ayiwa sariya sunba kura min bɔra jateminɛ min bɛ se ka k'a ka fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ ani n'olu bɛ se ka hakilina mun di u ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan yaasa k'o di jamana ɲɛmaaw ma ko o y'olu ka ayiwa dɛmɛ n'u ka bolofara ye bolomafara ye m'a fɔ ten ayiwa ka b'o la wa baaraba min fɛnɛ ni a kɛra n'o ye CNT maaw fɛ n'a bɛ tali kɛ finitigilakaw Mali polisilakaw olu min n'olu farala Mali finitigilaka tɔw kan n'a bɛ fɔ min ma ko militarisation de la police nationale ayiwa o baara min kɔni kɛra u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Madame Si Kajadiso la ko olu kɔni bɛ jateminɛba k'a k'a kan ayiwa donna nataw la u hakilina u jɔyɔrɔ ye min ye u ka faamuya ye min ye u bɛ sɔrɔ ko olu d'a kan ayiwa da la kana bilali n'a bɛ fɔ min ma ko liberté de presse ayiwa o tɔnɔma tɛ da maa si den kelen ye bari an bɛ waati min na Mali kɔnɔ journaliste ba min ni ayiwa aki maaw tun b'a fɛ ka o da kala k'a bila a dufa kɔnɔ a ko ale to o maa ye o tɛ sɔn o ma min kɛ ayiwa sigi a min kɛra a ma wuli fiyewu ni da ma don o yɛrɛ la n'a bɛ tali kɛ Joliba TV la ayiwa o kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ da kanabilali la waati jan n'o bɛ tali kɛ san 1991 la cɛbaw ni musoba dɔw de sɔnna k'u jeli bɔ yaasa nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogoya min na Madame Si Kajadiso y'a yira k'a fɔ o tɛ se ka don galama la tilegan dere la maa dɔw fɛ ayiwa ko hali n'o y'a sɔrɔ an ye teri ɲɔgɔnya k'o tɛ tiɲɛ fɔli bali an ye teri ye o t'a bali anw ka tiɲɛ ye min ye ayiwa anw ka se ka o yɛrɛ kɔni o fɔ aw ɲɛna fasiri a sɛbɛnba o kɔni ye Baba Danbele min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɛdakura nka yanni an ka bɔ fasiri yɛrɛ kɔni kɔnɔ an y'a fɔ laadaw don minnu ni an yɛrɛ bɛ ka to ka ayiwa n'o o ye kabakokow ye an bɛ minnu jateminɛ fasiriw kɔnɔna la ka se ka don n'olu ye dɔɔni ayiwa ka foli ni waliɲumandɔn kɛ bɛɛ la halisa min bɛ tali kɛ Buguni ayiwa n'i taara yen nɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni octobre kalo tile 3 ye san 2010 yɛrɛ waati Buguni ni mun ye Umu Jakite ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye ji de kalaya bagibagi ka ji kalaya bagibagi ka se ka o bɔn n'o ye Aramata Jakite ale yɛrɛ kɔni kan o min kɛra yiringajɔw ni wululiw kɛra ka se ka Aramata Jakite yɛrɛ ta joona ka taa n'a ye kɛnɛyaso la n'o ye Buguni yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso ye ayiwa o selen yen nɔ min ye baara fɔlɔw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa tile damadɔ min bɛ tali kɛ Umu Jakite la ale yɛrɛ kɔni min bɛ tali kɛ ayiwa min ye Aramata Jakite la ayiwa ale yɛrɛ kɔni ni binna ni min binnen filɛ sa ayiwa kiiri tigilamɔgɔw fo ka taa se fanga tigilamɔgɔw ma olu ye min bɛ tali kɛ Umu Jakite la ka se ka ale yɛrɛ kɔni yɛrɛ minɛ ayiwa ale yɛrɛ minɛlen kɔ ɲininkaliw ni fɛnw kɛra a yɛrɛ kɔni sɔnna ma ale ye jigalaman bɔ a kan nka yanni ale bɛ jigalaman bɔ a kan min bɛ tali kɛ Aramata Jakite la ko o ye bere de fara ale kun fɔlɔ a y'o yɛrɛ kɔni yɔrɔ kɔni yira nka o ma dan o dɔrɔn ma a y'a yira k'a fɔ Aramata Jakite ani ale cɛ yɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa u bɛ ɲɔgɔn sumusumuna waati ni taa ni ka seginw kɛla ni ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen na ko kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔ ale ye min ye Aramata Jakite ayiwa k'a n'a ale yɛrɛ cɛ olu minɛ u bɛ cɛ ni musoya yɛrɛ la kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ninnu bɛɛ de kɛra jalaki ye ale ye min ta ka se ka Aramata Jakite sɛgɛrɛ ayiwa ni kiiru tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nka an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Umu Jakite la a kɔni ale kɛra kasolama ye bi an bɛ waati min na bari kiiri tigilamɔgɔw ayiwa u kɔni ye
wale kɛ wale min n'o bɛ taa san 5 la k'o di n'o ye ma kofɔlen ma n'o ye Umu Jakite nka a bɛ fɔ min ma ko 1 an avec sursis o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ san 4 kaso dafalen a b'o de kɛ san 1 kɔni ayiwa o ye a togoyala wɛrɛma ye n'a bɛ fɔ min ma avec sursis parce que a sɛbɛnbaa ye o bari anw ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ togoya min na an ka don kibaru kɔnɔna la bi ye donba ye Yeli Vision kɔnɔ Aja Ture ayiwa ale ka ɲaɲari n'o bɛ bɛn a ka anniversaire ma san caman ala k'o yira an n'a la ka bɛɛ fo Maki Kane ayiwa min ye Sabalikɛ Ture Kalu Ture min ye Salifu Tarawele ka taa se min ye Sidiki Ture ma ale ni Dramane Dramé Dede Wane ayiwa Mayimuna Tarawele ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo min bɛ tali kɛ Kanjala ni ale ye an ka baaraw a bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn papier kan k'a di an ma anw ka lakali o kɛbaa ye ale ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min tɔgɔ fɔra min tɔgɔ ma fɔ ni ala sɔnna ma sini ni waati kelen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ayiwa ni jɛmukan kelen kɔnɔna la n b'a fɔ wasalamu